أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. N badenw, an ɲɛ bɛ an ka sɛku la, n'o ye Aseyidu Sɛk Ali Badara Sangare. Laadala, san o san, a bi Leilatul Kadiri, n'o ye sunkalo tile 27 su ye, a b'o wajuli belebeleba kɛ Ɲamana, Bamako. Ɲinan san in na, san 2017, Sɛk Ali Badara Sangare nin y'a sigilen, a bɛ dugawu la, a bɛ labɛn na, a bɛ kan ka taa wajulikɛyɔrɔ la Ɲamana, k'a bɛ taa Ala ka diinɛ bara ci, a n'a ka cɛdenw minnu dalen don a la, minnu tugu b'a la, k'u b'a dɛmɛ silamɛya dɛmɛ na. N badenw, nin waati in na, u bɛ ka bɔ, a y'a bolo jan, a ye fatiya di, ayiwa, a ye dugawu kɛ. Nin y'a ni cɛw bɔtɔ ye nin waati in na, u bɛ k'u kunsin Ɲamana ma, wajulikɛyɔrɔ, ka bɔ Yirimajɔ kadɔ buguni na, inshallah, ka taa Ɲamana plateau la. San 2017, Sɛk Ali Badara Sangare dankɔrɔba b'i sɛnsɛn, a n'a ka cɛdenw, Ala ka diinɛ ɲɛdɔnba ani Ala ka diinɛ ɲɛfɔba. Badara Aliyu, Aliyu Sangare. Silamɛw, Ali fasa filɛ, dagantigi tanu filɛ, jɔnjɔntigi ka baro filɛ, an bɛ Ali wele, Daramani denkɛ wele, Adama denkɛ wele, Sumayila de wele, Badara Aliyu, Aliyu Sangare. Jɔnbɛ ni naga n'o jɔbɛ ni lakununga, Ali Sangare min ni wele. Ali mana don wajulu kɛnɛ kan, jama bɛɛ bi girin, sɔrɔdasiw bi girin, gendarme bɛɛ b'u girin girin, silamɛ jama bɛɛ bi girin, Badara Aliyu, Aliyu Sangare. Badenw, nin saga in na, Sɛk Ali Badara Sangare a n'a ka sécuritéw fana bɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ ka don mobili kɔnɔ, a donna mobili kɔnɔ, inshallah, ni Ala ka dɛmɛ ye ani Ala ka se. N badenw, Sɛk Ali Badara Sangare, san caman na, i b'a ye a bɛ wajuli in labɛn, a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la. Nka ɲamanakaw de y'a ɲini sa, san o san, ko k'a kɛ ni o tor'o cogo la, ni Ala y'o dɛmɛ a la laɲiniw kɔnɔna na. N badenw, Sɛk Ali Badara Sangare élément ninnu bɛ ka don, n'o y'a taama ɲɔgɔn ye, u bɛ ka jɛ, u bɛ kan ka taa Ala ka diinɛ ɲɛfɔyɔrɔ la min tɔgɔ ye Laylatul Kadiri domasu baara kɔnɔna na. Sɛk Ali Badara Sangare, a ye wajuli in daminɛ kaba si bɛ san 16 la, n'o ye Ala ka diinɛ bara cili ye dugukolo sanfɛ, gɛlɛyaw kɔnɔ, ɲaniw kɔnɔ, tɔɔrɔw kɔnɔ, sɛgɛnw kɔnɔ. Nin saga in na, u bɛna décoller sa ka bɔ Yirimajɔ kadɔ buguni na, n'u bɔra ka Aliyu Sangare. Ali, n ko Ala de y'o k'i ye, k'i kɛ wajulu masa ye dunuya na, wa Ala de y'o k'i ye, k'i kɛ karamɔgɔba ye denmisɛnnin ma, wa Ala de y'o k'i ye dɛ. N ko mori tɔw bi moriya kɛ ka tila ka sekuya jala sɔrɔ, ka tila ka kutubuya jala sɔrɔ, ka walijuya jala sɔrɔ. Ali Sangare mun kɛ, e kɛra mumini ye denmisɛnnin ma, ka tila ka kɛ kutubu ye ka di denmisɛnnin ma. Aliyu Sangare, n delila k'a fɔ Bamakɔkaw ye, i bangena ka san 16 sɔrɔ k'a sɔrɔ tɔgɔ ma da i la. Ali ɲɔ, Aliyu Sangare, n delila k'a fɔ Bamakɔkaw ye, i bangena ka san 16 sɔrɔ k'a sɔrɔ tɔgɔ ma da i la. Ali ɲɔ fɔ baro la ka tɛmɛ Badara. Ɲamana plateau la. Aliyu Sangare. Ala ka diinɛ lase, inshallah. Badenw, Ali bi n y'a taa fɔ cogo min, bi bɛnna le 21. ka Ala ka diinɛ. N badenw, Sɛk Ali Badara Sangare, nin saga in na, aa, an ɲɛ b'u la cogo min na, u wulila, u wulila, u bɛ sira kan. N badenw, Sɛk Ali Badara Sangare ani kanuɲɔgɔnw ani dɛmɛɲɔgɔnw, nin waati in na, u bɛ sira kan, u bɛ kan ka taa, u bɛ kan ka taa, u bɛ kan ka taa Ɲamana plateau la. N badenw, Ala ka dɛmɛ kɔnɔna na, u selen filɛ nin ye Ɲamana plateau la. N badenw, Sɛk Ali Badara Sangare, a selen kɔ plateau la sa, Ɲamana wajulikɛyɔrɔba in na, fɛn min ni fɛn minnu bɔr'o la, a bɛn'o ye wa, fɛn min ni fɛn minnu bɔr'o la, a bɛn'o lamɛn. Sirifiw kanu min bila Aliyu. Foyi kama, koko tɛ, denko tɛ, wariko tɛ, inshallah. Y'an seba ye kɛnɛ kan, n'Ala bɛ se ka jɛn n'a ye, ni min kɛra kɛnɛ kan, aw bɛna bɔ o kalama. Ala k'i tɔgɔ, kira k'i tɔgɔ, maɲuman tanu kanu b'i bolo, jama wasade ne bi Sangare. Aliyu, Ala de y'a kɛ ka kɛ jɛnɛ ne nana k'u ye. Bisimila tuma karamɔgɔ bisimila. Kɔnɔtigi Aliyu bisimila. Tini doni tigi nana. Bisimila. Kuranɛ doni tigi nana. Bisimila. Sigiw doni tigi nana. Bisimila. Kuranɛ doni tigi nana. Bisimila. Sigiw kanu b'a nana. Bisimila. Wajulu duma tigi nana. Bisimila. Wajulu duma tigi nana. Bisimila. Sangare Aliyu bisimila ko. Assalamu alaikum bisimila tuma karamɔgɔ bisimila. Assalamu alaikum bisimila. Ne tiga Aliyu bisimila. Assalamu alaikum bisimila tuma karamɔgɔ bisimila. Assalamu alaikum bisimila. Ne tiga Aliyu bisimila. Assalamu alaikum bisimila Ne tiga Aliyu bisimila. Muhammadu من جاءنا مبشرا محمد خير الورى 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 من جاء مبشرا محمد خير الورى من جاءنا مبشرا توكيل الخير القاسم للأطهار المصطفى من منظر أطهار مطهر محمد خير الورى من جاءنا مبشرا يزداد شوائب لنا أيام نورا ومن بتالنا إلى سماء أكن به من منظر محمد خير الورى من جاءنا مبشرا إن الذين آمنوا بالغربة وزمزموا ما دعا تجنبوا أجاسنا من محمد من جاءنا مبشرا محمد نور الهدى محمد سمر الهدى محمد بر الندى وهو زكي محمد خير الورى من جاءنا مبشرا توكيل غير البرايا إدامه كرنان هداك أن فؤادي قد شوك بين زماني توكيل غير البرايا إدامه كرناني ورسلت يوما والليلة في المعاني فكيف لم أكن كلا للمصطفى من شفاني توكيل غير البرايا إدامه كرناني شوقي بفرح لك تولي يا بابا يا بابا شوقي بفخر يا بابا يا بابا شوقي بفرحة يا بابا يا بابا تنسني كرامتي يا بابا يا بابا شوقي بفتنة علي يا بابا يا بابا زينب furu kɛ ɲuman ye ya baba ya baba. Aïssatou furu kɛ Aliyu ye ya baba ya baba. Zahra furu kɛ Ali ye ya baba ya baba. Kili bi fɔ diinɛtigi ye ya baba ya baba. Ne dun bi ka sɔgili f'i ye ya baba ne bɛ sɔgili f'i ye. Minnu ye ba kuranɛ ayata ka baara kɛ Alahu jati ye. Minnu dun ye kɔlɔsi juru ta ka baara kɛ Alahu jati ye. Sɔgili fɔra o cɛbaw ye. Ali dun bɛ a bɛ baara la. A bɛ yɛlɛ kurusiw la. A bɛ yɛlɛ kungo kolon na. A bɛ yɛlɛ dugubaw la. A bɛ yɛlɛ dugu misɛnw na. A bɛ yɛlɛ mɔgɔbaw kɔ. A bɛ yɛlɛ mɔgɔninw kɔ. Ni kelen b'i ka dugu da la n'i ye wele bila Sangare Mari ma. K'i mago bɛ Ala ka diinɛ na. A bɛ esansi san ka k'a kun. O wari ti bɔ e pɔsi la. A bɛ dumuni san ka k'a kun. O wari ti bɔ e pɔsi la. A bɛ miniji san ka k'a kun. O wari ti bɔ i pɔsi la. A b'a ka mikoro juru ta. Ala ka diinɛ fɔ e ɲɛna ye. A bɛ tɛmɛ Ala ko fɛ. A bɛ dayɔrɔ min ko fɛ. A bɛ tirisiw ko fɛ. Ala ne bi Aliyu ma. Kabini bi fɔ Marike ye. Baba baba. Sangare Morike indi sahib Ne bɛ na ni tale kelen de ye. I ye kunnajɛw ye yala la fali kulubaw nɔfɛ. Sangare Ali o b'a sɔrɔ misiw tununnen bɛ. Sɔrɔ misi de tununnen bɛ kunnajɛ kulu la dɛ. Ni Aliyu ma kurahana kalama i ma dɛ. E b'i wele Ala kira kanuba min ma. I ka waajulu kɛ sisan Alahu ka kumakanw fɔ n ye. I ka waajulu kɛ dɛ i ka kumakanw fɔ n ye. Sangare Nuri nana sisan a bɛ na nkalon bɔ e da dɛ. Ne bɛ fɔ aw ɲɛna ko Ali dun ye funanya ni min ye. A tɛ siran dɛ, a tɛ siran na mori jugu ɲɛ dɛ. A tɛ siran dɛ, a tɛ siran sufɛ yalalaw ɲɛ dɛ. A tɛ siran na, a tɛ siran tigila furasiyaw ɲɛ dɛ. A tɛ siran na, Ali tɛ siran didi jugu la. Ali tɛ siran dɛ, a tɛ siran na bolitigi ɲɛ dɛ. Kɔrɔtigi ɲɛ dɛ. Ɲɛnakɔrɔtigi ɲɛ dɛ. Kɔrɔtigi ɲɛ dɛ. Koli sama ɲɛ dɛ. Sangare Mori nana Ali ka mikoro filɛ. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.